Allah. Ça ne t'est qu'un dara. Afsa. Na. Wan so. Ala clear. Ala gardio. Kam na wono. Kam funu fanyo. Ala shin kanala an la bangulma. Ala nyin fanga sorofe. Kanya me nyon. Si. Amina. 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 Ala wodo. Et tu as dit fois. Tanti ma wuli folo ka boss nogolo. Ma wuli? Ay. Ah. Il disait qu'à fouler. Il y a des gens qui ont des dumuru. Ah. Il y a des gens famille anga famille tikele. Ni wuli adoro ta soma ikata fu. Boya be ode konnala. Ya famille. Kana to aka jigina yoro fu isorela. Ayere de ko na bis nogola ko na to ga la ko. Kana bis nogola higa na to ga la ko. Awo. Na bis nogola ibatui. Mais il dit qu'on na wula fana iba ke surgu beleni re. Ikana to kana kuma ife ga soro imatafu. Ya famille. Na wula adoro ike genga da kai folo wa fu ina ga kuma ya famille. Kana to aka jigina yoro sorela tugu ni ala sonama. E ga kuma kan bebe ne kumulula. Wa ya fatu marketing to. Ate jigina fu isoro na dun kona ala. Mais t'as changé. Aw. T'as changé. Aw. Et là, ça va, je vais la main Joshi. Aw, bashitala. Et n'a pas fait ça faire ama. Aw. Tu vas savoir tout tout. To, bashitala. Et ma vous moi galim nos non là. Awa ma be sono Tu t'as fait. Oh, comme le me daraga glana gabugo na Yo bisra. itu kuma me yoro. Ninja jone ga ta fujuna. Ibisra abora ne to gabugo kono di. Ne kuma e. Il bi rester kuma ma kuma be quoi. Ala ni dema sinji nu ta. Tanti, an sogoma. Ni dema sinji nu. Tanti an sogoma nangi deme. Hey! Hey! Moko mulu bali siri tigele. Jangara bu muso. Sisa ne fo wakati e fe. Tanti ko me sunogola. Ah, e me sunogola. Na aya daw che o fe kaba. Dugu be je abe desa ka wuli kana buram sofo. Iko mi ne ma eche wulo ne eche wulo ba kwene wallahi ek me wuli debi fayri kana ne fu ne wulla mena go depuis sanger ne be gabu ko no tobilila ne taraiga daraga bla so kono ya so be sunogola kala banchi la jente kuma flay nte kuma flay en kala banchi muse e dama fa sita ke ma wuli jona sita ka kala fa ke wulla ko debi 5 heures eteo wallahi ne dedo ete ne dedo nga majigi ela injigira kara muko la kosabe sabula ka daga debi karamuko be furu wakati mina ne anyada mi yakuna ne afanga karamuko kala ne furu muso bete tata enkoi ibe muso do furu ulubi ka dugla nga ibe muso do furu ulubi ka sababu yake ka dufara muso jugo de ka chani muso nyuma bi waliya muso jugo konte ni temena e absala walai atoba de ya fama la ya fama ale ya fama ala na kira kama ni ya mugwa ya fadili bala jugo jugo do bala tebe ka tabuka bonyokoro wallahi ne tigera ni musena alaje wallahi depuis ni deni ye domina de ya fani ngana karamo kana nan furu nga binima de mi ngolo wallahi oti kuma kame ni ya nyini ngade abafa ko ni aka jena tike nga ne kaunka nga munke ne bodo ni ala sonama e absata e beta ka boni bi ngono su mana kwani karamo ko be dunga datu dala depuis 20h e ni ala na kireta e mu ko do wakati o e mu ko do wakati sokono wanu dona sokono ni ngunu kame utafela mu ko korofoko ni ala sonama ko kanga ketuko ne kan umbado ne be tege dani ko
ne bɛ nin ko sa dan ne la ka muso wɛrɛ furu ka di denkɛ ma ni Ala sɔnna ma. Nya nyoya. Awa anyo. Ya fo. Awa. Amadimi koro kon. Amadimi ne koro. Nya fu. Ka fa ka dumuni be so kono. Bana. Enya na nere ba fo wato ya. Awo. Allah. Ne taro ne fen fen so robanna. Ne be jena tige ku be de kun kono. Ali fajir genge o nim so roban metana ya da kono. Ni karamo ma shiandum. Men shitenen papa nyonche. Sabla gada ga furu de do. Ne be ga jena tige ku be faveur begen ni pour que ne na kana senyoma. Mais antiga siga nyogo famnya ne taro ne be minga ble. Mika gerala ka akilna nyini to sugu belantiga siga famnya. Akunya be ala de kono ala ga akunya noga so ne re kamana gana. Nsoma. Man soma. Tanti. Ana gratuoli. Etan mune bila. Allah. Masara mani. Ne be deli. Ika kika ala buya kama. Kana gratuoli. Neni absan nyonche. Ika chembangan nyonche. Fona asro absa de mane buruja. Ne musogoroba fona asro absa de mane neni. Wa senjelo no bolo jelo no. Ala kiti neni absan nyonche. Tadeko absa de neni wa. Ebe absa blaga na ne fomuna. Sogmala na absa na ne sora sansa. Neni foite duga ma foite absa mamunda neka. Kone tire dugu ima ne desra ka denga soro ne sinamso de ne ba gode mara na fa nyere wolo de ne ba fara ka bo ela ne ka fara ka bo ela de ne ma fara ka bo ela ne akli te fefena ne ba soro sabula ko ne me wolo amsa de ni befo ema amsa ni befo ma ngon ma denche ma ngon wolo ngam so ma ngon alhamdulillah ko men bolo ne ni famia ma Papa iya gologi shen ne ko pare bela nigi gata bafu nigi gata dogada ni mana kanu meni macha ne munge ibga nyina ke mungera est ce que fatila e bulu ko munedo che ni tene tanti boya betare iklobena nabi kono ko ni ne tanti ko ba gira kita ka tene ba place la ni mene ba nyere ni ne ba ka tene ne ba kana iklobena la ibeni boyade ya famia nde ko mana ko la re est ce que y femme awo ça c'est quoi ça est ce que kumolo gay ibtami teme kana iya de ma gerano e pour quand même mana ko la yoro e dongo mbi ladi ki blasira donc ete kmame ete kmame ni afo mi agoda sabali ni fe ala kamanini ala tunu kona e bi dende ne ko fa ala je ka be sira mugo muno bali ne e ko sira ko mitane dogoya ni nga mugo doata e ga mugo doata do sisan de unta ne ma che wolo jangla ya ana ne dogade ayra mo de ko ne me wolo e karat le kele e ma diri ka ira ne na fara ko ne ka mo mi wolo nga nale dade sira ko fo ko ne ma e wolo a fo baka ya fo ngai ka continue ne da galon ke ni yan soso ala kama e wa ki age do ngela ya ita ne ka bandala mo ko mulo bali ne be kuma ça dernière fois on e tanti o korata ira ne galon tike depuis pour la ka dundu ne de la ka bonne galon tike no ka para depuis la mona ne bolo dem ne de la ka galon tike ay ni rete kuma bare e ma moloya ima moloya ale ma ne bo pour la ni ma moloya sisa e kara ne ka daraga sigi to ko mini a sigi to ko daraga sigi le mo ni sigi le no adaele le no dumo ko kele no ka fande labo kana mine no le ndi ni na ntika dumuni ke da dumuni marine muso no ko le woni tanti ala na grache ka mun fo papa ne nkela ne de galon tike dai ne de ya galon tike ni mane bunya duin ngono wada ita ala nya kamai eta kalama ka fake ko manni depuis be furu karamu ko ma domina depuis nana yira ni no kibina ke karamu se ne anya mumbule ma do mo mana goye tugu ni kuma na ni nyabli dabarala kibinye eta kalama ke magate ka ne dalamne eto kalama alla jina fa jobala intena klela ka toria ni yake to ikile ma ni ake to ikile ma don kulo ba so kana karamu ko to klela ko to wa do so kono la shin ko nte ban Madame,
Nico, man ebe suli ka taa mun yala la dɛ. Ne ko mun baara de b'e bolo kɛnɛmana in na dɛ. Kara ite nto ngal lafiya yɔrɔ. Kara ntoyi. O ye manamanakan ye da dɛ. Kara ne ko ebe suli ka bɔ ka tigɛ baara la est ce que n dilaki ɲɛ kara ebe mun kelen na kɛnɛmana na. I tɛ ne ɲininka dɛ Madina, ne de b'i ɲininka. I ye ne dɔgɔmuso de ye. Madina i kana kungo s'an ma yan dɛ, i tulo bɛ na. A tɛ ne ɲɛsira la, a bɛ ne ɲɛsira la. Ni fɛn fɛn ye sɔrɔ sisan a tɛ kɛ anw kungo yan. Ayi i ka sira tɛ. I ka sira foyi tɛ. A ti ɲɛsira la, i ka sira foyi de tɛ. I da bɔ ne ka don. Ne die ka sɔrɔ i don ka sɔrɔ ma tila ka kuma la. E bolo k'e mɔn na sugu de. N bɛ taa n dɛsɛ sunɔgɔ bɛ ɲɛna sa. Sunɔgɔ bɛ na e sira mun de la. Ii Kara. Yɔrɔ min ka yala ba in kangari dɛ yɔrɔ. Ne tɛ kuma mɛn da na ta m'a fɛ. Jo. Awɔ an ka taa. N tɛ siran don. E bɛ taa ka bɔ nin bin kɔnɔ ni Ala sɔnna ma. A lajɛ n'a ɲɛ k'a jo b'a la. Ne bɛ so kɔnɔ ka na. Kara tɛ tɛgɛ bila. Kara n tɛgɛ bila. N tɛgɛ bila. Kara n tɛgɛ bila. Ma. Wala i yɛrɛ filɛ. I tɛ kuma Madina fɛ. Sufɛ yala min bɛ Madina ka ko la i tɛ kangari da i ye nin dusu ka bɔ a kama. Ko sufɛ yala. Yɔrɔ e yɛrɛ kɔni b'a dɔn kɔni denmisɛnnin bɔcogo cogo ma ɲi. A mɛnna mun ka kangari da ye sisan. Bon donc kuma fɛ a ka yala ni manamana ko in dabila a man di n ye quoi. Hali kunu cɛw bɛ ka na Madina ɲini yan nɔ. Olu bɛna ɲini mun la wa mun de b'i bolo. Ne ko Kara n y'a jɛ. U ka fɛnba de bɛ n bolo walayi n y'a jɛ. Karamɔgɔ y'o fɔ i kɔrɔkɛ. I nɛ minɛ ka bɔ ne la. Mara bɛ e la k'e b'a fɔ k'e bɛ mɔgɔ mara. N nana min fɔ dɛ. N ma kun min fɛ dɛ kana kalon tolilen na. Karamɔgɔ. Sabali dɛ. E ni Afsa bɛ ɲɔgɔn furu wagati min na. Ne fɛ n ka y'a daminɛ kanu de la. Afsa tun bɛ na e nɔfɛ yan su fɛ. E ni Afsa tun bɛ su joli kɛ so kɔnɔ yan nɔ. E bɛ kuma nin fɛ. Afsa ma deli k'a ba somɔgɔw la ka na yɛlɛma e fɛ yan. Walayi o kɛra. Fa kun bɛ tulu yan maa dun. Dina b'a ka yala la. Dina bɛ taa ka baara la. E b'a fɔ Dina ma k'o bɛ yala la ko cɛw na n'o ɲininkali kɛ. O kumana muso tɛ se ka kɛ cɛ ni ko t'a ni ɲɔgɔn cɛ. A fɔ an ɲɛna dɛ. Karamɔgɔ n bɛna fɛn kelen de f'i ɲɛna. Ni muso dɛsɛlen don n den na n'a dɛsɛlen don a la k'a bɛ e de bila la a ka di i ye cogo o cogo a kɛ ten wa Dina bɛ bɔ bi a bɛ bɔ sini a da tɛ fara wa a ju tɛ fara i tulo bɛ na. N y'a faamuya. Ni nin e yɛrɛ kumakan in ka ban baasi foyi t'a la. Ne bɛ mun fɔ la bilen ni nin ye kumakan in problème t'a la ne bɛ taa ka na. N'i dɛsɛra Dina na i tɛ na n'a kɛ ne ye sa n'i dɛsɛra ne na i tɛ na n'a kɛ Dina ye sa. Dina hali sini ne de ko tɛ bɔ. Hali sini bɛ bɔ ne ko bi tilefana ye jumɛn ye de. Ko mun. I tɛ ɲama i ka ɲɔ tɛ ka taa si ɲɔni k'i na n bɛ to daga sigi. Ko ka mun tobi. Ka ɲama ka ɲɔ ta ka taa si ɲɔni k'i na n bɛna to daga sigi. To hali k'a falen a kɛ kini ne tɛ to dusu in kɔnɔ bilen y'a bannen. Karamɔgɔ de ko ko. Ni karamɔgɔ ko to ne ko kini a kɛ kini ye. Dina n'a sara. Awsa a kɛ kini ye. E b'a dɔn ko ma tɛ t'o fɛ. Ni karamɔgɔ ko to a kɛ kini ye. N'a ma i ka ne dɛmɛ. Ne t'i dɛmɛ ne bɛ taa n daga sunɔgɔ bɛ nin ka ne faga Awsa n'i b'a kɛ a kɛ n'i ta kɛ fɛnɛ k'a to yen. Awa kiba so tɛ fa k'a den ka munnu ma ko ninnu bɛɛ kɛlen don Ala ɲɛna nkalon diɲɛ ko bɛ ka kɛ ne la nin dun kɔnɔ ne y'a kɔɲɛ ta ne y'a di masa Jabaru ma walayi Ala ka tiɲɛ bange so in kɔnɔna la nimɔgɔnin tɛ n to yen buramuso tɛ n to yen n bɛ n ko yɔrɔ yɔrɔ k'an ja yɔrɔ yɔrɔ n t'a dɔn a bɛ ka karamɔgɔ fɛnɛ susu k'o bila ne la a ko kɛra Ala ɲɛna Ala ka tiɲɛ dɛmɛ ko fɛn fɛn bɛ ka kɛ n'a ye Ala tɔɔrɔ a ye ne tɔɔrɔ n'a ma fɛn kɛ Ala la a ma foyi kɛ ne la. Ne ka taa zirabulu tigɛ karamɔgɔ ko to aw ko kini ne b'a kɛ jɔn ta ye na ne ka taa n ka daga sigi. Zira nugulen don dɛ. E bɛna nin tigɛ e bɛna kɛ mun ye ne ko k'e bɛna nin kɛ mun ye. Tanti n bɛ ka kɛ to naani ye kɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la a sisan muso misɛnninw a caman farilen don dɛ nasɔngɔ bɛ di aw ma a b'o tigɛ ka na ne ka zirabulu mɔgɔ ka zirabulu turulen fɛn min ma turu i tile la k'i bɛ n'o ta k'i b'o kɛ n'a ye nasɔngɔ mun dira e ma o e tɛ se ka zira sa o la ne ko a ma fɔ e yɛrɛ ma k'e kana to tobi den kɔnɔ yan Dina m'a fɔ e ɲɛna sisan k'a tɛ to fɛ yan. Tanti ne bolo e ye zira turu yan nɔ pour que an ka tobili de kɛ komi e tɛ tobili la ne de bɛ tobili la don o don o de kama ne y'a kanu. Nin minɛ a minɛ taa ka bɔ yan nɔ pour que e y'a zira turu pour que an ka tobili kɛ a turula ko ka tobili kɛ
est-ce que futura ko e ga tobili kala hein wallahi mo gati buramso buka jalen kodo ne masabali ni ma nasu kulon ke kunci du ngona ka fatu nyam godi e ta kala make yelen ko man nere oh o jafari ajube yemne ke bi na nega zirabulu kari ko ki ganana dina na fakata tofe ni dina ko mun du ngona o de be ke koy ikulo bena dina fafatura musuman kele musura dina dedu wa dina ni bi haklito dina na ibi haklito ala ni ti haklito ala ibi haklito ala alla je ko be sira e la je mora la e be sira nan figi muso nan figi den e be nan figi den kuma munun fa kara e fe ko ta be me so fe ni kara be kuma fe venga so ko na e fe ko ta be me hein na duna so ko na to duguba kuma de la kara kulo koro nan figi kuma temne ani nyaji de ma finye no na ni nyaji fora wala be mine ne dona ne ni kara dona so ko na e se ki de dama hein abto duguba de la nan figi wala sai be se ga je che no de be muso ja che ka ambia ni bole nga zirala mete chi nyaka Allah mo wore toralan dinwono ne ra taro ne be jian ko ge kala mo ko ga to bi ago ko kin to bi na ko ra fu ata nyoy mashira ago ko kini ne taro ne be jian fe gen dun yera ne ga fuiti ne la bi ka sabu gen bramsun ne la ba me kin ne to bi bo kala mo ko fene kuma be do kulo fe o ke gari ga mo ko kuma men jian fe abe na soba mutaka da ko robina bagani matanya ne be kini to bi shenge Ausa dini me ngan complet fla ko meta mina boshina nay Horita to ne kla to la ma ko ya na Ausa kika nga fini ko kanga boshina te kuma chama na ife ya mea yo e bolo fregel e bolo ma liga fregel mboere ne ma fonta ko ne we ga to ne kla to la ne bolo la sera ma ko ibisa to liga ni fini tu boni ko rega ne ga fini ko ga da ka fe aga ja ne kanga boshina kuma ma fo ne ga na Ausa an ne ga fuite na ble ni mi ga bombolo de e musoni e nege bole no Ausa il nege bole ne fin nege bole no tene iya to ya mea ima tare ya iga mo duguma ke to ko bele sigile no tobili o mto no rende chandala Ausa ko ko gone to kuma ni ala te mu kushitadu iko ka goyin te segi nyere ni la e ka ta odro le kadine bibina iya to sa wala koko yo do ta ko fun wala dina Ausa fin dine ma safina tala umutala karamo dumbora ne ko ne be enyini ngawo ne le so safina bola wal ne da bola ya ha dina re ga mungane ga dagala net ka fegala ne bura ka sumana mu do le fun fa sa fesa safina ngana pesa ka so ngafina o makure Israel bluff nula ore kama baganda sino dina te so mo de mare Tiens, la nymphamiana. Aramadi, finga ni yakanye. Gani mugwakera mugwangani ya juge. Ibisa kufencha mama. Nebe jugo fondini na bebala. Wallahi bebala. Anla. Mse. Tanti. Karamogo. Digo no mugo. Tarasula. Kod basi. Bashwete. Mse. Ba. Nyabi na tole beka do yimuso ka sokona. Oh, yo mutara ngamina ubla. Ngamina foli bilila. Yawo foli jere. Ba. Bashti la kon. Alhamdulillah. Okay na herela. E dumini ke. Karamogo dumini ya. Karamogo yan dumini ko kone neta njigi daka kui.
tanti jogodi ne boto en nasongo di o tala to bi maka Ebe nasongo di ne ba do ebe nasongo di koy kile kile depuis ya muso furu ima deli ka don blaki man nasongo di ngana ne nasongo be di ni tobliti ka ketukola karamuko o ya ne kamana gane depuis ya muso ni furu do ne ma dumuni ke ka lafiya bi sokma na kuma mun temena ini muso ɲɔgɔn cɛ anne ama dimi bɔra ke dɔwɛrɛ aya kɔkɔ ga dumuni na ne an bolo do dumuni na ma se ka tɛmɛ ne kanfɛ ka ko ga dumuni na wa ne kilena kɔngɔ na n yɛrɛ filɛ ne cogoya mun na n b'a dɔn sɔngɔda na mɔni sigilen filɛ ne ka so kɔnɔ ta i ka nɛnɛ n'i y'a min sukoro bɛ taa f'i kunkolo cɛmancɛ la Antle. Ajaratu. Surun klase yi o kari gon. Wallahi amandi de. Wallahi amandi. Ajaratu. Nan je tige samu gera. Wallahi. Nenin cede kelela. Umar. Wallahi nen Umar de kelela. Yen Umar se nyoma. Ajaratu. Umar ye ne. Amena ne ya finyile. Ini Umar mana kele tuko tugu. Na yi fanini isigi na yi banini isigi. E kon me dun potion do. E bi songa foken Umar be kele ke bi ka minon che ki bi bo. Aw sa ne ko sugu beri ke. Ayem bo kanga minon fili kaneta. Ne ko sugu be ko ne te bo. Ne kelela ka do sugon. Ka da soko katantle. Kana bo i mi ka minon che ba du ki sigi dala. Na nana ero era bi soro dala. No beke. Ay da soko katantle ko ne ga taga. Mi o señor. Ajaratu. I kon me so potion do. I ba ro ma sigile no so kono to mi ba don ko sebe. Ama se mo ko afen fi. Baba te fen kala mala. Ne mata baba feo. Ni ntara baba fe baba te sonega don. Ore kama ne ay ngendron nyesra kana nori. Ni mata fi la solution me sorala. O yorola ni baba ta kala ma ye nyuma ba dike. Sabla en ne be siga nyora wan cheka soro mo mo fe kala. Wala ne nana nori. I ba ro minu sa. Yere ba do ne cheka ko mano. Le mado. Ni go dugu do kacha. Yoro fe na mo ko fe. Me anga ala deli aga su. Nte siga duni direct la re. Sisa bi sigi tintini ngana. Me do me ta chinya fai. Na mi fo. No fi. Karamo ma do ba ka jogola albia. Foi karamo. Fuko foi te karamo la bine bunya bine karama. Me tanti de kele no kane ni sirga dawo kerlele ame klago kumake wallahi ninye be tanti ka furu de kunta ka bwa ka to ba de wallahi ninye makuda ne ya wele ka fe ngo atoko sokbare na moni sukoro ganala dumuni fene koko klara ka gawla klelala ngo ko na mina jumene dun sisan ko ne te se ko yele man kono ko ne ko to no e ko ne te se ko yele man kono ke ko to yi kuma fota wallahi nto galon tika wallahi ka bokale ni mare boma wallahi korode ni chente ni somo ko beka do jahannama kono akora we je ngona tasma yere be ko mi kuma te lahara jahannama ma o jahannama ni arama den do no la ite lafiya de me so ngan kalola galona tison ma ne famia nga mbado mi mike iboro porau ne nyabalo tika ko bontena me ne boro dem na min kala ya famia kana buko ka to dang na yorani mana kuma ife dron ibiti bulu da imso ka ko chi ere be bukoli mu ngen na ere bukoli te ina be be akani wa ni buko kulewa masika famia sine be bukoli mu ngen na eni ala chebe ka mu ko sebe bukoli kenna achi ni ya tifaka awuli to ko ka kamana gange so mada fe afani ko dimi ngawuli wallahi foka sa ta nyona wereke ngama fangi ko kala bide atoita folo nya fam male ni sera ka dodo barsa ko bare benela son wada ni ma kile mbora du ngono sabu ya rato ne masaka dumuni ke on ta service la masaka dumuni fo ke no fala tanene ni ko kitara service la tanene ni sera ka dumuni ke beti kena muso jugu ni muso jugu fura beta ni ko kay muso mai kamale nyumani ni ya karamu ko tato abenala che fibe jarabe ala o ko tani muso kolen furu ni muso jugu ngani ala sanama ni ko labana to ko mi ne re bado isigi ne nyebe tanti la to gomna ne bara ko mo nyana mante wallahi e ki sigi me ta aw men sigi an o isigi me nas
E mbora katami ne kun bɛ da de la koyi e taara mun na da la ye ne kun bɛ jinɔgɔ bɔ ne la n bɔra tanti kanku fɛ yen nɔ sisan a ko n ma ko kɔgɔ cariya na la mais e bɛ ne faga ni kuma suli ye wallahi tiɲɛ don ayi i b'a dɔn dɛ dɛmɛ yɔrɔ yɛrɛ de tɛ e la quoi à chaque fois hali n'u ye kuma dɔ fɔra i m'a ɲini ka kuma kɔ kari ka kuma dilan cogo i b'a ko dɛmɛ yɔrɔ yɛrɛ de t'e la e yɛrɛ de b'i yɛrɛ coro diɲɛ don o don e ala cɛ e musokɔrɔba tɔ ne ye siɲɛ fɔlɔ de tobili la ne yɛrɛ taara kɔgɔ gana ne ka nana tugu tugu mais waati dɔ la ne nana dinɛ sɔrɔ gabuguda la k'ale bɛ ka sumala kɛ ne ka nana Madina bɛ sumala kɛ ka na la Madina de a daga sigi ka sɔrɔ ne bɛ diɲɛ ko bɛ kɛ dinɛ la k'a ka na n dɛmɛ tobili la a tɛ sɔn i tɛ k'a da Madina kunna baasi tɛ nka k'i siɲɛ fɔlɔ ye a ka k'i siɲɛ laban ye i tulo bɛ na i tulo bɛ na awɔ n y'a mɛn baba ne yɛrɛ kun mago bɛ la ni mago bɛ na n tɛna ɲɛnabɔ dɛ ni wari ko don kabini sa wari tɛ n bolo dɛ n'a fɔra nasɔngɔ bɛ d'e ma hali ala ma taa tobili i tɛ se k'o kɛ ni wari ko don dɔrɔn a tɛ n bolo ayi wari ko tɛ ne mago b'i la ci sɛbɛlama na an ɲɛfɔ baba na yan sa kuma jugu tɛ ne dɔgɔmuso Ajaratu i b'a dɔn yɔrɔ m'a dɔn kɛ o tɛ jagosa ale de kun nana yan nɔ problème dɔ b'a da la quoi a ye kuma caman ɲɛfɔ komi a ma se ne k'o bɛɛ ɲɛf'i ɲɛna ne ma se k'o bɛɛ ɲɛfɔ ne i bɛ lajɔ mun na ba n lamɛn dɔɔni dɔɔni e yɛrɛ ka kala ne ma sisan ne t'a dɔn fɛn o fɛn de don i b'a dɔn dɛ jɔli bɛ digi ne la na an sigi k'a kɛra cogo ye ne ko ne dɔgɔmuso n ko problème dɔ de b'a n'a cɛ cɛla la quoi a kɛra sababu ye fo cɛ y'a gɛn ka bila kɛnɛma a gɛn ka bila kɛnɛma awɔ Ajaratu cɛ wallahi nin fana mɔgɔ dabali ban ko ye dɛ ni Ajaratu kun ka di a cɛ ye cogoya min na o ko dogora mɔgɔ la yan nɔ wallahi furu bɛɛ n'a wagati ne y'a fɔ ale ɲɛna n ko fitinɛ bɛ furu bɛɛ la mais cɛ in yɛrɛ de ma se ka kɛ hakilima ye Ajaratu ka minɛnw bɛɛ labɔ k'a fili kɛnɛma a yɛrɛ nana ka n'a sɔrɔ ne bɛ jinɔgɔ bɔ de la da la ne fana ko k'a k'a kɛ to a k'a sigi n ko n bɛna ci bonya don e kɔrɔ n ko e y'a bila yɔrɔ min na ba solution bɛɛ ɲini pour que a bɛ se ka to yan n'entenda ɲɔgɔn n'a cɛ ka kɛlɛ ka ban sinon taayɔrɔ t'a la foyi foyi a balimamuso kelen ye ne dɔrɔn de a nana i kunsi ne de ma donc ni mɔgɔ y'a jigi k'i ye i man ka bɔ a jigi kɔrɔ dɛ a ma taa fɔ a fɛ yen nɔ a ma taa yen nɔ ale bɛ se k'a pan aw ka cɛkɔrɔba fɛ yen kunna cogo di ka na yan nɔ to k'an k'ale bila a ka taa so dɔrɔn a ma ban e bɛ ka ɲinɛ k'a fɔ ko an ba ye sinamusotigi de ye n'a taara o bɛ kɛ kumasulu ye dɛ a tɛ aw bɔ ka sinaya kɛlɛ nin bɔ aw ka ɲɛnamaya la a t'aw bɔ ka sinaya kɛlɛ nin bɔ aw ka ɲɛnamaya la n'ale ma taa fa fɛ yen nɔ a sinaya don sinaya tɛ a fa ka du tɛ a fa ka du don mais n'a taara a bɛ kɛ kumasulu de kumasuli foyi t'a la ni min kan ka kɛ o de bɛ kɛ foyi tɛ se k'o bali e kɔni b'a dɔn n'a nana yan ne cɛla la an bɛ se ka ko nin bɛɛ dilan ka ban ka sɔrɔ an fa ma bɔ a kalama kuma tɛ an ba ma o ye jigiya dɔ de ye k'a fɔ ko futinɛma mana don furuɲɔgɔnma ni ɲɔgɔn cɛ k'i k'i tilen i faso la an ka segin bana o tɛ mɔgɔ to dɛ ni faso diyar'i ye ka tɛmɛ cɛlasigiyɔrɔ kan a ma nɔgɔn dɛ ne kɔni fa ma erreur kɛ a nana yan nɔ a nana a na yɔrɔ de la o ka fisa k'i tilen ka taa so ni kɛlɛ banna ale mana taa kɛlɛ kuma fɔ so e kɔni b'a dɔn ni kɛlɛ banna kɔni futinɛ bɛ to masa ni ɲɔgɔn cɛla la ne kɔni fɛ Ajaratu ma kojugu foyi kɛ a nana yan nɔ o yɛrɛ de diyara ne hali ne kun bɔra a kalama k'a fɔ k'a taara so ne kun bɛ dimi ne y'a faamuya baasi t'a la i b'a dɔn kɔni kan kelen tɛ yan nɔ kɔni yɔrɔ ani tan ni kan de bɛ yan n bɛ kuma in bonya dɔn a kɔrɔ i y'a faamu n'a kɛra cogoya min na i b'a fɔ tanti ye cogo sugu bɛɛ la pour que solution ka sɔrɔ a la papa ni m'o kɛ a ma ɲi dɛ walayi n y'a faamu baasi t'a la n bɛ kuma n bɛ fɛ y'a ma n bɛ taa ɲɛfɔ tanti ɲɛna sisan a ka to tani ka dun tani mana ban koyi ni tani banna dɔrɔn walayi a bɛ kɛ sababu ye Ajaratu bɛna jiginna sɔrɔ ne ka furu ni faso kɔnɔ sigi tɛ kelen ye n'i ye se kɛ ne yɛrɛ walahi ko caman bɛ yen nɔ a ka di ne ye k'a kɛ mais se de tɛ ne ye tanti i bɛ sunɔgɔ la n yɛrɛ bɛna tila ka bɔ sisan n bɛ taa shawarma dɔ san ka na d'i ma n yɛrɛ ye dumuni n y'a kuma fɔ a ye n bɛ shawarma dɔ san ka d'i ma n nana kuma i fɛ sa juguman tɛ i b'a dɔn Afsa dɔgɔmuso kɛ Ajaratu ayiwa ko a n'a cɛ ka furu tiɲɛna k'u bɛ ɲɔgɔn na mankan na ko ɲɛtɛ ka sɔrɔ a la fɔlɔ taayɔrɔ dun t'a la bilen
sisan n kɛlen ka taa dumuni ko kuma ɲɛfɔ Absa ɲɛna ale de y'o kuma fɔ i k'a dɔgɔmuso fɔ ko n'a sɔrɔ a bɛ se ka a kundonyɔrɔ sɔrɔ yan nɔ yanni ko ɲɛ ka se ka ɲini a ka problème ninnu na n k'a ma ko ne kelen tɛ du kɔnɔ yan nɔ cɛ no ne ye dutigi ye nka ne kelen tɛ du kɔnɔ yan nɔ fo bɛɛ de ka ɲini k'a hakilinata la i y'a faamu. Karamɔgɔ e m'a dɔn diɲɛ tiɲɛna yanni sisan ni muso min furu sara walima ni muso min dɛsɛra ka cɛlasigi la o bɛ ta ko o kana tile 2 kɛ du ma kɛ sunguruba marayɔrɔ ye est-ce que i y'a faamuya ne m'a faamuya cogo di karamɔgɔ ne tɛ ne ba k'a fɔ k'a tɛ na a tɛna tɛmɛ dɔgɔkun 1 kan den kɔni a tɛ tɛmɛ dɔgɔkun 1 kan denmuso kelen de bɛ ne bolo n'o ye yɛrɛ dɔgɔnin ye o kana ka n'o tiɲɛ bɛɛ ɲɛna muso kɔni mana dɛsɛ ka furu la e ma taa yɔrɔ sɔrɔ fa ma se k'e bisimila kɔrɔkɛ ma se k'e bisimila fo ka na i balimamuso kɔni cɛla la kɔni o ye ko wɛrɛ ne yɛrɛ bɛ fɛn mun faamuya dɛ o ye sungurubaya tamasiyɛn de ye e m'a fɔ a walahi ninnu si bolo tɛ furu ɲɛ hali ni ye Absa i b'a dɔn ko Absa tɛ to a ka furu la sabula a bɛ daminɛ tan ni ale y'i furu sa n'o nana ko ka jɛni daminɛ Absa fana b'a ba ka furu ma nin y'o de o a bɛ se ka na sabula ni ko k'a tɛ na sisan an bɛɛ bɛ kɛ mɔgɔ jugu ye e karamɔgɔ yɛrɛ a bɛ fɔ k'i ba ka jugu wa dɔ bɛ fɔ ne ma yɔrɔ o yɔrɔ dɔ bɛ f'i yɛrɛ ma ye a fɔ k'a ka na k'a bisimila nka a tɛ tɛmɛ dɔgɔkun 1 kɛ sabula n ka du tɛ sunguruba marayɔrɔ du ye. n y'a faamu baasi t'a la n m'a ɲɛfɔ a kɔrɔmuso a b'a fɔ a ye n'a sera ka semaine 1 kɛ yan nɔ o n'a fɔ a la a b'i ka ko bɛ ɲɛnabɔ o la y'a mɛn. semaine 1 dɛ n'a tɛmɛna semaine 1 kan nka n b'a ka minɛnw ta ka bɔ dɛ. Ayi a tɛ tɛmɛ o kan. I kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko muso ye n ye. A tɛ tɛmɛ o kan n m'a ɲɛfɔ a ɲɛna ka ɲɛ. sabula n ka mara de bɛ n ka du kan. Tiɲɛ don n y'a faamu. Ne tɛ fɛ ka don e gasi la ne ko k'a kɛ cogoya min na dɔrɔn an b'a kɛ ten. Ni Ala sɔnna ma. Wallahi muso in y'a sugunɛji kɛ karamɔgɔ kɔnɔ. Wallahi a y'a sugunɛji kɛ karamɔgɔ kɔnɔ. Ne ka nin bɛɛ fɔ e ɲɛna ne fɛ ko ne bɛ o kulekan de bɛ mɛn. E bɛ tila k'a fɔ ko dɔgɔmuso nana ko o ka to du kɔnɔ yan nɔ. A ka na. Wallahi ne t'a fɛ n k'a tɛ na a ka na. Bɛɛ ko da o kan hali n'o y'a tɔgɔ mɛn hali n'o y'a furusa tɔgɔ mɛn o bɛ wuli ka boli. Wallahi a bɛ wuli ka boli. Ne yɛrɛ ye n ta fa jara to ye wallahi a bɛ ɲinɛ a ta kɔ. K'a to tanti kɔni kana na ban. Voilà n y'a ɲɛfɔ tanti ɲɛna. Awɔ. Voilà ko baasi t'a la. Awɔ. I b'a fɔ a ɲɛna k'a ka na. Nka k'a kana tɛmɛ semaine 1 kan dɛ barisa a ye kuma caman fɔ ɲɛna olu caman bɔlen don tiɲɛ fɛ. I y'a ye o donc a kana a ka semaine 1 kɛ en attendant a ka ɲɛɲini a ka problème na. I y'a faamu an yɛrɛ bɛɛ bɛ se ka min kɛ an bɛɛ b'an seko kɛ a furu bɛ se ka dilan cogoya min na awɔ tanti de y'o fɔ. Papa e yɛrɛ tɛ se ka taa kuma a cɛ fɛ. Non ne bɛ mɔgɔ bila ka taa n'o tɛ tiɲɛ la ne yɛrɛ tɛna se ka taa dɛ nka n bɛ mɔgɔ bila ka taa i y'a mɛn. N y'a mɛn problème t'a la. A bɛ da la na n k'a wele ka na. A wele. N diyara ne ye koyi. Alhamdulillah. I taara ɲɛfɔ a sɔnna. A sɔnna. Na a ko ne ma k'a bɛ taa ci ɲɛfɔ tanti fɔ. Awɔ. Ala y'a kɛ a y'a fɔ tanti. A kuma y'a jira k'a fɔ ko tanti ko semaine 1 k'i kana tɛmɛ o kan o tɛ baasi ye o ɲɔni o semaine 1 cɛ. Awɔ. Ne ko papa ma n k'a ka taa solution ɲini a ka kuma Umaru fɛ. Awɔ. Papa ko ne ma ko ale tɛ se ka taa nka ale bɛ mɔgɔ bila ka taa ci ɲɛfɔ an ye. O bɛ diya n ye koyi. N bɛ kuma kelen f'i ye. Awɔ. An dontɔ filɛ du min kɔnɔ. Ne cɛla du de don. Awɔ. A jara to se ko kɛ cogo la. Awɔ. I k'i kuma fɔ cogo don. Awɔ. Ne tɔnkilenna la ye dɔrɔn fɛn fɛn bɛ k'i la fɛn fɛn bɛ f'i ma a bɛɛ kun parce que ne b'a dɔn e tɛ dun ka ban ka sɔrɔ n ko dɔ ma k'i la. Awɔ. Ne la ye dɔrɔn Awɔ. hali ni u nana i sigilen sɔrɔ ka tigɛ da i kulo kɔrɔ i bɛ kulo dɔn jɔ k'a dɔw fɛnɛ kɔrɔ. Inshallah n y'a mɛn. An k'a kɛ ten y'a minɛ an jɛ. Awɔ. Maman chérie, maman. Ne bɛna taa voyage la. Ne kun ye voyage ko kuma min f'i ɲɛna. Safiya da yen dɛ. Safiya bɛ n'i jɔ mɔgɔ kunna e tɛ se ka mɔgɔ fɔ. Maman jo t'a la. A ni sɔgɔma maman. Safi. Safi tɛ sabali sa.
e Safi yo ye kuma dɔ b'i da ni mago bɛ mun na dɔrɔn e bɛ n'o de fɔ foli tɛ kɛ a kɛra cogo di jo t'a la sa mama ne m'e fɔ a ne kun ye voyage ko kuma min f'i ɲɛna dɛ ne bɛna taa voyage la e Safi ne bɛ fɛ e ka sabati cogo min e tɛna se ka kɛ ten koyi mun na o kuma o Safi e bɛ n'i ka vie bɛɛ kɛ i sen na de ya han a bɛ ɲɛna ko diɲɛlatigɛ bɛ laban janjanja in na ni yɔrɔ min tagali cire e kunna dɔrɔn e bɛ wuli ka tɛmɛ ka taa ye n'i m'a fɔ i bɛ taa Dubaï i b'a fɔ k'i bɛ taa Canada Safi mɔgɔ tɛ se k'i sigi yala in na koyi Safi diɲɛ dan tɛ don kelen ye koyi mama e fana bɛ ka ne bɛ ɲinɛ min kɔ maloya dɛ yɔrɔ yɔrɔ e Safi bɛ o kow de kɛ e fana bɛ ka ɲinɛ min kɔ dɛ ne bɛ diɲɛ tɔɔrɔya o tɔɔrɔya la ne bɛ k'a bɛɛ kɛ e de kama cogo di da ne bɛ diɲɛ yala o yala la ne bɛ diɲɛ tɔɔrɔya o tɔɔrɔya la bi mama ne bɛ k'a bɛɛ kɛ e de kama e bɛ k'a kɛ ne kama mun na ne nana an ka voyage ko kuma de f'i ɲɛna i bɛ sira di yan i bɛ sira di yan an ka taa i ka taa o de man di ne ye Safi i ka taa o man di ne ye n'a fɔra den wɛrɛ tɛ ne bolo e kelen ni kɔ ne bɛ fɛ e ka don da o da fɛ e Safi dɛsɛlen don ka don ne ɲɛna da bɛɛ fɛ Safi han den kelen dɔrɔn n'a fɔra ne bɛ fɛ e ka kɛ cogo o cogo e Safi dɛsɛra ka kɛ ten Safi yala yala ba in ma ɲi sa jɔn bɛ e ye nin na k'a bɛ furu ne bɛ seli misiri min na e Safi n'i ka kolanw n'i ka jupe bɛ tɛmɛ olu da la Safi e bɛ ka ne kuma sulu kare kɔnɔ bi Safi mama olu de b'e balo ne de b'e balo yan ne de bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ e ye yan nɔ ko ne bɛ kolani ni fɛnw don ko ka tɛmɛ misiriw da la misiri la kɔnɔ mɔgɔw de b'e balo kolani do ka tanga wari ɲini ka na ka ne balo yan nɔ k'o burumusi n'o kɔlɔsi n'o fɛnw sanga d'e ma e bɛ t'o misiri la ka t'o ala ɲini ka tila ka na tuguni ko ne kana na n ka fini don ka tɛmɛ mama kana ne bila kuma na sabali mi deli yɛrɛ de a to ne ka taa n ka voyage la e ma wolo ka ne to diɲɛ kɔnɔ e ma wolo ka sɔrɔ ne bɛ fini don ne bɛ seli ne bɛ dumuni kɛ yan n'i bɛ taa yala diɲɛ ɲini ne de kama bi ta ka k'a da n tɛ fɛ ka bɔ kɛnɛma tuguni est-ce que i tulo bɛ n ka kuma la Safiatou est-ce que ne ka kuma mɛn mana ɲini sa mama i tɛ na taa i b'a dɔn han ne bɛ fɛ k'e bila ka taa magan yɛrɛ de wallahi ne jɛna e ka magan taga kɔ ko ne jɛna kɔ sa ne jɛna mama i b'a dɔn ko ne kelen dɔrɔn de b'i bolo ne kan ka diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ ka bɛn e ma de ne wari ko dɔ de promesse bɛ ne ni dɔ cɛ ne bɛ fɛ k'o wari de minɛ k'e bila ka taa magan mama Safiatou i ma dɔn an ye ne dɔ kɛ jɛna i ka magan taga kɔ parce que ne bɛ fɛ i ka sabati ka sigi yɔrɔ kelen i ka cɛ ɲɛnama sɔrɔ ka furu mais k'e to yala in na mɔgɔ si tɛna n'a fɔ k'a b'a ka wari don e la n'a fɔra ne bɛ cogo min na ne bɛ cogo min na mɔgɔw ɲɛ mɛ ne na ka tila kɔ tuguni ka e ye i ɲɛna ko in to yen sa na n ko bijou k'i la ayi a ka ɲi ne tɛ ka bijou fɛ n bɛna i y'a mɛn ne yɛrɛ dabali banna nin denko in na n'a fɔra den kelen dɔrɔn de bɛ ne bolo o den in dɛsɛlen don ka sabati yɔrɔ kelen jɔn bɛ nin ye nin na k'a bɛ furu don o don ne de bɛ misiri kɔnɔ kɔlɔsi de bɛ ne bolo don o don ka yala ne den ni kolan de fɛnɛ bɛ ka yala Safi bɛ ka ne kuma sulu sigida la cogo min ala de b'a dɔn mais ne b'a ɲini ala fɛ halisa ala ka dusukun ɲuman di den ma ka dusukun sabati walasa a ka se ka sigi yɔrɔ kelen a ka cɛ ɲɛnama sɔrɔ ka furu ne ka nafa b'o de la Safi ka yala yala ba in nafa fosi tɛ ne kan a se bɛ ala ye den in bɛ lafiya i jɔ ne yɛrɛ ka madinɛ wele sani ne ka taa gare la dɛ Allô Madina? Ça va? Oui, ça va. Quand merveille? Wallahi plan dɔ bɛ yen nɔ ne yɛrɛ kun ye plan dɔ ɲini ye Dubaï o. Wallahi i bɛ se ka taa? O tɛ se ka bɔ kɛ Safi mariage bɛ ne bolo hali dɔrɔmɛ kelen bɛ ka to mariage kɛ yɔrɔ la. Ne yɛrɛ kan ka taga Dubaï yɛrɛ de ne ye plan dɔ ɲini yen nɔ n'i pɛrɛnnen don dɔrɔn i bɛ se k'i labɛn n bɛ ka taga gare la n bɛ billet tigɛ an fila ye. O bɛ diya n ye sa. Su in na an bɛ wuli awɔ. Su in na bɛ wuli. Awɔ. Ok i bɛ se ka sama complet dɔ la i na sɔrɔ ne ɲɛ. Problème foyi t'a la i bɛ yɔrɔ mɛn yɔrɔ n'i ye mɔgɔ ka fini singa i tɛ sɔn k'a lasegin dɛ. Kana n'o fɔ sa. Ayiwa ok n y'a mɛn k'an mɛn. Ok awɔ k'an mɛn. I pɛrɛn y'a mɛn a? Nin ye bɔsi de wariba de bɛ nin kunna wallahi. I b'a dɔn k'u yɛlɛ ka gu ye u yɛlɛ ka di ne ye. Ok n y'a mɛn k'an mɛn. Awɔ k'an mɛn.
e ka mama yɛrɛ layɛ ko ne ka voyage man d'ale ne dun bɛ taa voyage kɛ ka na wari ɲini k'o don e de la ale bɛ si so min kɔnɔ ne de b'o sara ne yɛrɛ de b'a la ba mama ka kuma ninnu na de quoi walahi jɔn ne ka taa n ci fɛ walasi